limani ko arabu minnu ko ten ko banu asad ko banu asad mɔgɔw de an tɛmɛna tamasiyɛn kan k'a fɔ minnu min nana pɛrɛn-pɛrɛn tigɛ kunna ni kira ma sɔn k'a jaabi ko olu de don ko banu asad de don ko non ko silamɛw cɛla dɔw bolo siyaw kelenw tɛ c'est-à-dire kabila kelenw tɛ mais a bɛ kabila caman de minnu ko amana kɔmi limaniyara ala ko cogo di k'a fɔ k'a f'u ye ko a ma limaniya abada limaniya foyi tɛ o dusukun na a y'a fɔ dɔrɔn an kisira bani asad a fana a tɔ bɛ ɲɛfɛ toujours olu de tun bɛ waso alakira kan sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ arabu y'i kɛlɛ arabu y'i faga mais arabu min ka tɔɔrɔ min sɔrɔ o ye anw de bɛ ka diinɛ na ka sɔrɔ an b'i kɛlɛ an ma bere den kun an ma kuru den kun o bɛ waso alakira la ni o n'a ɲɔgɔnnaw ye walima minnu ko ko ninnu dama tɛ a caman de bɛ jamakulu cɛ la minnu k'u ye limaniya jɔn ye ka sɔrɔ a ka haramuya u kisira de bon an yɛrɛ fɛ yan mɔgɔ kisilenw de bi yan n'i ma kɛ silamɛ ye i t'i faga dɛ n'i ma kɛ silamɛ ye ayiwa bere ti ta i fɛ dɛ nka i bɛ jɛkulu min jɛra n'o y'i ka biya ye n'i ma kɛ silamɛ ye yan n'i ma seli yan i bɛ mangoya i bɛ nege bɔ bɛɛ bɛ ba i la ba ti seli i bɛ to i kelen na o mana sisan e wajibiyalen bɛ ka na don seli la kari i na balo selilaw fɛ lafiya la o mana o ye asilamu n'a ye an kisira mɔgɔw dama an kisira mɔgɔw ka kɔniyɔli ma an kisira mɔgɔw bɛna an jiralen ye i m'a ye ninnu tɛ seli a kisira o ma mais ko a ni muminiya de cɛ ka jan kojugu a wuliba don o tuma na sa a ko limaniya yɛrɛ ma don jogo sɔrɔ o dusukun na limaniya ka haramuya kelen tɛ bilahi i t'o y'an ka kunfin na dɛ i b'o y'an ka karamɔgɔw de i b'o y'an ka karamɔgɔw de la limaniya ma don yɔrɔ sɔrɔ o dusukun na abada mais i b'a caman ye hali n'u ye wajibi daminɛ e k'a lamɛn bani bilahi a ti ban fiyewu min yɛrɛ k'u ni kan ni ala tɛ u b'a fɔ u b'a fɔ min b'u ni kan ni ala tɛ u b'a fɔ ayiwa o tuma na sariyatigiw ko sisan el imanu akhassu min al islam ko limaniya o kɛrɛnkɛrɛnlen don ka bɔ silamɛya la pewu u ti fankelen yɛrɛ silamɛya b'a dan ma limaniya b'a dan ma an bɛɛ bɛ min na nin ye o de ye silamɛya ye nka limaniya sa o bi dɔn ni cɛw jɛra i b'a dɔn ye de ko mumini don mais i tɛ se k'a ka muminiya dɔn misiri kɔnɔ seli tuma na i tɛ se k'a ka muminiya dɔn a ka kuranɛ kalan na n y'a fɔ ye kawariju alakira kɔfɛ sɔrɔsilamu kawariju minnu bɔra Seydina Aliyu tile la mɔgɔ si tun tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka kuranɛ kalan ka tɛmɛ o kan o kawariju u ma kalan u tɛ foyi dɔn mais u ye kuranɛ bɛɛ durusi k'a ban u b'a fɔ de kitabutigi ko ko n'i y'u kuranɛ kalan k'a mɛn su fɛ a bɛ k'i n'a fɔ ni didenbulu wulila u b'u kɛ cogo min u bɛ si ten u tɛ bɛ dugu la fo k'u tɛ fili kawari mɛ kira ko kafiriw don ko n'ale n'u tile bɛnna a b'u kɛlɛ ale n'a kelen-kelenninw bɛnna olu tɛ kɛlɛtaw ye mais a ko k'u bɛna quoi ko n'ale n'u tile bɛnna a b'u kɛlɛ ni maa min y'u faga ayiwa alijinɛ i bɛ don alijinɛ na n'u ye maa min faga fana i bɛ don alijinɛ na al-Khawarij olu de nana silamɛya bɛɛ tiɲɛ ka Seydina Aliyu faga ka c'est-à-dire ala ka fɛn basi tɛ yen u ma min dɔgɔya k'olu de ye diinɛtigiw ye a kumana ko i n'a fɔ sunamɔgɔw mazhabu ali sunna wal jamaa y'a fɔ cogo min na Ahmad ibn Hanbali fana y'a fɔ a ko ata rasulullahi rijalan
ولم يؤتي رجالا منهم شيئا فقال سعد يا رسول الله أعطيت فلانا وفلانا ولم تؤتي فلانا شيئا وهو مؤمن يا على كده akitoka nafolo tila aye nafolo ti cɛ dɔw ma ka dɔw sigilen to a ma foyi d'olu ma a bɛ dɔ di nin ma a b'i pa nin kunna a bɛ dɔ di nin ma a b'i pa nin kunna a bɛ dɔ di nin ma tuma min na ni a y'a bɛɛ tila cɛ dɔw bɛ yen foyi ma d'olu ma o tuma na Saadu de ko ale kira masa parce que Saadu bɛ se ka kuma a fɛ a bɛnkɛ don ayiwa a fana bɛ bangebaya bonya gasi sigi dugaden kun don Saadu kun y'a bɛnkɛ de o kɛra min kɛ Saadu ko a ma a ko mɛ i ye ninnu sɔn i y'i pa nin kunna i ye nin fana sɔn i y'i pa nin kunna mɛ i y'i pa min kunna nin ye ne b'a dɔn nin ye mumini de ye kira ko a ma k'ale alayhi salatu wa salam aw muslimun ko walima silamɛ don hatta adaha Sa'dun salasa fo Saadu ye kuma in segin ala kira ma siɲɛ 3 a b'a fɔ i ye ninnu sɔn i dun ma nin sɔn ne bɛ nin dɔn mumini don kira ko a ma o siɲɛ 3 bɛɛ la ko aw muslimun ko walima silamɛ de don ثم قال صلى الله عليه وسلم إني لأعطي رجالا وأدع منهم من هم أحب إلي منهم أبو سعد ما ko iti min ye dɔ se m'o la a ko ne bɛ fɛn di mɔgɔ dɔw ma ka n pan dɔ kunna k'a sɔrɔ n b'i pan min kunna o ka di n ye ka tɛmɛ n y'a di min ma nka walam utihi shay'an makhafata an yakubu fil nari ala wujuhi a ko n bɛ siran de n bɛ n pan dɔw kunna parce que n bɛ siran u kana na bin u ɲɛdaw ka jahanama na k'u susu a wulibali don dɛ mɔgɔ dɔ ka ɲi a cogo la nka n'i ye dɔ bɔ a cogo la o mɔgɔ bɛ sa a wulibali don dɛ maa caman muɲunen don nali y'o dɛ k'i kana cɛ tanu dɛsɛ kɔnɔ kana cɛ tanu dɛsɛ kɔnɔ abada k'a fɔ e karisa a muɲunen don dɛ a sabalilen don dɛ ko i kana cɛ tanu dɛsɛ kɔnɔ a to a ka se sɔrɔ tuma ni cɛ ye se sɔrɔ k'o kuma de i bɛ se k'a ta walima i b'a jama o tuma na o kɔrɔ ye fanda ti tanu fandanya kɔnɔ a to a ka fɛn sɔrɔ a ko a b'o cogo kelen la kalanden ti tanu karamɔgɔ fɛ ko a to a yɛrɛ ka kɛ karamɔgɔ ye anw ka kalanden b'a suli karamɔgɔ ye a b'a susuru a bɛ ko bɛɛ kɛ ko kana da la dɛ ko a to a yɛrɛ ka kɛ karamɔgɔ ye a karamɔgɔlama mana min jira i la k'o de ye tiɲɛ wa i kana banabaatɔ ka bolo kanminɛ ta a to a ka kɛnɛya i nalen bɔ banabaatɔ ye a y'i tɛgɛ minɛ k'a ka kanu jira i la k'i k'a to a ka kɛnɛya n'a kɛnɛyara a mana min jira i la o de ye wulibali mana kira ko n bɛ n ba dɔw kunna n bɛ siran n'u jamana u ka na jeni n'u jamana u kana na jeni o kumana ni nana Buhari nana ni nin ye Muslimu nana n'a ye u nana n'a ye Zuhuri ka riwaya de la a ko nin kuma in bɛɛ bɛ min yira a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ko o de ye dɔrɔn silamɛ bɛ yen mumini bɛ yen k'a sɔrɔ i ma don munafigiya kɔnɔ silamɛ bɛ yen mumini bɛ yen k'a sɔrɔ i ma don munafigiya kɔnɔ ko ninnu minnu fɔra nin ye ko kira y'a sabati ko silamɛw don ko mɛ nafigiw tɛ silamɛw don mɛ nafigiw tɛ o tuma na silamɛya ni nafigiya bi bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ min na kuranɛ ma sɔn ka sura dafa fiyewu a sera yen
an ka taa fɛ. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu. O kumana Ala ko sa ni aw kɔni ye Ala bato ka Alakira labato. La yalitukum min a'malikum shay'an. La yalitukum foyi ti aw jɛ bilen. Min a'malikum. A ka baaraw la shay'an baraji la. Baraji kelen ti bɔ a ka baara la a si ti perdi. Parce que baaraw bɛ perdi de. Baaraw bɛ perdi i bɛ baara kɛ k'a kɛ i ka baraji bɛ kɛ olu ɲɔgɔnna ye. Sɔgɔmada kelen i bɛ dɔ tɔɲɔ dɔrɔn a bɛɛ bɛ pese ka k'o kunna. I b'a sɔrɔ foyi tɛ bɔrɔ la bilen. Ala k'an kisi. I k'a dɔn Ala ye yafa masa ye ni maa min seginna kɔ ka tuubi ni tuubi ko ɲuman ye. Ala ye yafa masa ye dɛ Gafurun. Ala ye yafa masa ye Rahimun. Ala bɛ hinɛ. Ala bɛ hinɛ dɛ mumin na kɔni. Naam. Innamal mu'minuna. O kumana sa Ala o kura ya. Ala bɛna muminiya yɛrɛ de ɲɛfɔ yan sisan. Innamal mu'minuna i k'a dɔn muminu a tiɲɛtigiw. Muminu tiɲɛtigi de ye mɔgɔw ye. U limaniyara tiɲɛ yɛrɛ la. U limaniyara Ala la. U limaniyara Ala ka kira la. Limaniya in kɔfɛ foyi m'u siga kun. U tilala ka jihadi kɛ kun n'u bolola nafolo ye an'u yɛrɛ nikun ye Ala ka diinɛ dɛmɛni na o tigilamaw n'i bɛ tiɲɛtigi ɲini muminiw na olu de don. Ni mumini bɛ yen a banna koyi maa o maa bɛ nin kɔfɛ e ta e tala o maa o maa bɛ nin kuma in kɔfɛ e tɛ mumini ye a ko cogo di Ala ko innamal mu'minuna as-sadiquna ne hakili an y'a kɛ kaban innamal mu'minuna i k'a dɔn mumini sɛbɛsɛbɛw as-sadiquna minnu ka muminiya tiɲɛ yɛrɛ sabatilen don. Allazina o de ye muminiw ye u ko anw dalen don Ala la n'u da ye wa rasulihi an dalen bɛ Ala ka kira la n'u da ye segi foyi mana kun min b'u siga ayi foyi mana kun min b'u siga parce que sigana ko caman kun bɛ yen mais mumini bolo sigana ko tɛ o dɔ ye jumɛn Baduru kɛra Baduru silamɛw sera o Baduru la kanu caman kɛra ni silamɛw ka se yen mais Uhudu tugura la silamɛw fagara fagacogo la a ka bɔ hakili ma bon o tuma na sisan irtiyabu bɛ na parce que mun na déjà que a fɔra ka ban ko mɛlɛkɛw nana ka na u dɛmɛ ka Baduru kɛ o mɛlɛkɛ kelenw de bɛ yen o Ala kelen de bɛ yen o kira kelen de ye nin ye munna Baduru la cɛw fagara fɔ cɛw bolila Uhudu la munna cɛw bolila Uhudu la munna se kɛra Uhudu la hakili bɛ degun dɛ hakili bɛ degun o tuma na walam yartabu foyi mana kun min y'u siga silamɛya la foyi mana min y'u siga o de la an bɛ se fɛn caman ma an b'an da don a la irtiyabu ɲɛsiranɲɛ de don parce que i da dennen don ko e da dennen don karamɔgɔkɛ in yɛrɛ da dennen don mais fɛn b'a kɔnɔ fɛn b'a kɔnɔ dɛ wuliba don fɛn b'a kɔnɔ a y'a fɔ a m'a fɔ fɛn b'a kɔnɔ o tuma na o yɔrɔw n'a sera yen an bɛ jɔ k'o walawala a ka faamu parce que a bɛ mɔgɔ degun wa an bɛ diɲɛ laban min na sisan ɲininkalikɛlaw tɛna foyi to yen an bɛ siran ka karamɔgɔw ɲininka fɛn dɔw la an bɛ siran ka fɛn dɔw fɔ mais bi diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan foyi tɛna to yen n'a ɲininkali kɔ mana karamɔgɔw kan k'u pɛrɛn k'u labɛn ka bila fɛn bɛɛ jaabili an ye mɛlɛkɛw ka jiginni Baduru la an y'o ɲɛfɔ yan ka kɔrɔ an y'o walawala alors Uhudu fana na se kɛra silamɛw la se kɛr'u la sira min kan an y'o walawala yan an y'o ɲɛfɔ voilà bon mais toujours f'a ka o kayida kelen de ta kayida jumɛn ko Ala sen t'a la
Ala sen t'a la. Ni Ala sen don a la dɔrɔn n'Ala ma far'i kan i bɛ kafiri. Ala sen t'a la. Ne m'o fɔ ye Aburahata ka fɛn nɔ. Ayiwa Ala ko Jibirila ma ko ni silamɛ kelen bɛ yen silamɛ kelen ko a t'i sen don o ni Aburahata cɛ a b'u to ɲɔgɔn na mɔgɔ kelen. Aburahata ni samakulu de nana ko a bɛna Alikaba ci mais Jibirila ko Ala ma ko i ka so i b'a to a ka ci wa a ko min bɛ yen silamɛ de tɛ yen ni silamɛ kelen kun bɛ yen o ni Aburahata tun bɛ kɛlɛ kɛ ni y'a sɔrɔ kira mana fɔlɔ u b'a fɔ ko kira bangena nin san de comme tariku dɔw bɛ yen olu b'a nafi ko nkalon don mais tariku 100 o 100 90 bɛɛ ko kira bangena Amadu fɛ an bɛ a histoire kalan ten mais minnu bɛ a gosi olu y'a fɔ ko non ko n'i ye hadasu ni ko ninnu lajɛ ko a dun ti hali u man surun ɲɔgɔn na bon mais an ka kuma t'o kan an ka kuma t'o kan an ka kuma bɛ min kan dɔrɔn u nana k'u bɛ Alikaba ci mais Ala ko ni cɛ kelen bɛ yen ko mumini don ou bien muso kelen ko a muso kelen dan bɛ Ala la ko ale tun b'o ni sama kɛlɛ tigiw to ɲɔgɔn k'a lajɛ o bɛ min kɛ kumana a fɔ a k'o de faamu k'a fɔ ko ninnu sera silamɛw la walima kafiri dɔ sera silamɛ dɔ la walima tɔɔrɔ ye silamɛ dɔ sɔrɔ kafiri dɔ bolo non o limaniya i yɛrɛ ta Ala sen tɛ o la Ala sen tɛ o la Badru Uhudu kɛlɛ la se kɛra silamɛw la ni silamɛw hakili de ye o kumana Ala y'an bɛɛ da ka hakili de d'an ma ka hakili di a ka jɔnw ma a ka jɔn ye jeni ye kafiri min b'i boli sɔn min sigilen filɛ dulɔso la a bɛ ka k'i min o de ye Ala ka jɔn ye min filɛ misiri kɔnɔ ni jalamugu fila la nin de ye Ala ka jɔn ye différence t'o la n'i ye min kɛ i bɛ sara dɔw de mais i bɛ Ala ka jɔnya de la an bɛɛ ka kan anw ni kafiri bɛɛ ka kan Ala bolo ko a ka jɔnw don bon an bɛ Ala bolo ko a ka jɔnw de don mais an bɛ se ɲɔgɔn na ni mun ye ko fila de don al-udda wal-idda labɛn ani minɛ labɛn ni minɛ ni nin fɛn o fɛn tiɲɛn'i bolo se bɛ k'i la silamɛya t'o la n bɛ Alikaba kɔnɔ t'o la wa nin fana bɛ s'i la k'a fɔ a bɛ dulɔ min t'o la k'a fɔ a bɛ jɛnɛya kɛ t'o la a bɛ se parce que hakili dira an bɛɛ de ma ko an ka kɛlɛ labɛn ka kɛlɛ fɛɛrɛ tigɛ alors fɛɛrɛ min tigɛra Uhudu don fɛɛrɛ tiɲɛna fɛɛrɛ ye tiɲɛko fila kɛ min bɛ faamu kɛnɛ kan tiɲɛko fɔlɔ kira sɔsɔra ni kira sɔsɔra dɔrɔn ko b'a kɔ o ye kelen ye filanan kɛlɛ tiɲɛn'u bolo parce que u kan ka yɔrɔ min kɔlɔsi n'o y'u ka stratégie ye kɛlɛ la u ye yen bila u ye yen bila min kɛ kafiriw donna bi ana kafiriw bɛ se mɛlɛkɛw nalen n y'o bɛɛ ɲɛfɔ aw ye an tɛna segin o kan nin kɛnɛ kan tuguni bon nin fɛn ninnu de bɛ diinɛ kɔnɔ anw sigilen Ala bɛ silamɛw dɛmɛ ni Ala b'i dɛmɛ o lahara yan tɛ dɛ i b'i yɛrɛ dɛmɛ yan de Ala bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ i b'i yɛrɛ dɛmɛ yan Ala bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ an banna baara ma an banna ɲɛɲini ma an y'an sigi Ala silamɛw kɛra de a kana taa silamɛ bɛɛ sirila jugu de la a bɛɛ k'a ta Makan fo diɲɛ dan na bɛɛ sirila i jugu de la alors mɔgɔ o mɔgɔ nana silamɛya kɔnɔ silamɛya waati jan dɔ la ko hakilila dɔ b'i la n'i ka fikira fɔ dɔrɔn u b'i faga walima i ka boli histoire lajɛ Égypte fili kɔrɔ yan Égypte ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ waati dɔ la dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ la u ɲɔgɔnna kun tɛ yen Égypte bon o tuma na mais Égypte u filɛ nin ye mun bɛ yen bi seliji tacogo foyi tɛ yen bi n'i bɛ seliji ta i b'a kɛ tan alors mun y'a kɛ parce que silamɛw ye ma diinɛ faamu silamɛ caman bɛ yen u tun ma diinɛ faamu u y'u ka base kɛ min sɛbɛnnen don min sɛbɛnnen don Ala m'a sɛbɛn
fo karamɔgɔ dɔ de y'a sɛbɛn bon karamɔgɔ min ka kuma ti bila o ye kira kelen de ye o ye kira kelen de ye n'i ko sini nin kan ka kɛ a ye ŋayibu fɔ ka ko dogolen fɔ kafiri don ka ko dogolen fɔ ko dogolen a lajɛ ninnu e bɛ taa farajɛ jamana ninnu na ko bi température bɛ nin na tɛ dɛ u bɛ san température d'i ma fo ni yɛlɛmɛ donna na ni yɛlɛmɛ donna na fana u b'o f'i ye voilà ayiwa parce que ko an filɛ funteni ni dekun min na nin ko a fɔra a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bon mais jɔnni y'a fɔ buguridala wa kolonifilila wa la ko ɲɛɲininaw an bannaw de ma an sirila an jugu la hali baara o baara bɛ ka kɛ magan bi o min y'an bɛɛ ɲɛsin yɔrɔ ye alikaba ni fɛn o fɛn na kafiriw de bɛ k'a kɛ o silamɛ jumɛn bɛ se k'a kɛ silamɛ jumɛn bɛ se olu de ye kameraw dilan olu de bɛ ka kameraw sigi magan sira bɛɛ kan ni mɔbili tiɲɛna dɔrɔn a jɔra yɔrɔ min na o seconde kelen la kibaru bi di mɔbili dilanlaw ma ni mɔbili in tiɲɛna nin sira in kan a ye n'a sama ka bɔ yen seconde kelen o b'a sɔrɔ a bɔra yen o bɛɛ bɔra a la Allahu akbar y'a ye bon y'a ye arawuda yɛrɛ ka don arawuda yɛrɛ kɔnɔ i bɛ demande de kɛ Allahu akbar bon o bɛ kɛ ni sira jumɛn système jumɛn kafiriw ka baara ayiwa o y'anw ka arabukan tɔgɔ ye mais tamarina jɔnni y'a fɛn yɛrɛ bila ye voilà kuma jumɛn ye nin de kumana ala ka dɛmɛ tɛ an silamɛw dama fɛ dɛ ala ka dɛmɛ bɛ sɛbɛkɛla bɛɛ fɛ minnu ye sɛbɛ kɛ ala y'u dɛmɛ wa an sirilen fil'u la nin an siril'u la dɛ bɔn minnu bɛ ninnu bolo bi n'a bi diɲɛ wuli n'i y'a d'anw ka silamɛ dɔw ma bi u bi diɲɛ wuli sini bɛɛ k'i yɛrɛ walahi u b'a wuli parce que u ka faamu danyɔrɔ de don u ka faamu danyɔrɔ de don u ka faamu danyɔrɔ de don u b'a wuli dɛ a faamuna wa o tuma na summa lam yartabu u ma tila ka siga kun ka da ala la ka sɔn ala ye bɛɛ da ala kan ka bɛɛ da ala kan ala bɛ se a bɛɛ kɔrɔ mais i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a bɛɛ bɛ bɔ e yɛrɛ de la parce que kuranɛ y'o fɔ an ye tɔɔrɔ foyi t'an sɔrɔ an farikolo n'an ka nafolo la fo a bɔra an yɛrɛ de la ko mais ko ala bɛ yafa caman kɔ dɛ ala bɛ diɲɛ caman kɔ n'ala ma diɲɛ a dɔw kɔ i bɛ halaki de mana tɔɔrɔ caman b'an sɔrɔ an yɛrɛ de don dɛ na o tuma na u ma dabara dama ma dɛ wajahadu u tilala ka bɔ ka di kɛ o kɔrɔ ye ka sɛbɛya kɛ o tuma na jahadu toujours ni suraka kamɛnɛw b'a kɔrɔ fɔ k'u ye jihadi kɛ u ye jihadi kɛ bon an tun ye jihadi bila minɛn kelen de kɔnɔ an ye jihadi bila minɛn min kɔnɔ ka ɲɔgɔn faga o tuma na wajahadu ti ɲɔgɔn faga fɔ mais ɲɔgɔn faga b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ mais a ti o fɔ a b'a kɔnɔ a ka ca fagali ye o tuma na wajahadu u tilala ka cɛsiriba kɛ n'u ka nafolo y'u cɛsiri n'u ka nafolo ye k'a bɔ ka di kira ma k'a bɔ ka di silamɛya ma wa anfusihim u tilala ka kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'u ka nafolo an'u farikolo ala ka diinɛ dɛmɛ na n'u farikolo u farikolo o kɔrɔ ye sisan n'a fɔra misiri bi jɔ i kɛra cɛ i kɛra muso ye ka duloki bɔ dɔrɔn ka gabakuru kelen ta ka bɔ yen ka bila yɔrɔ dɔ la o tuma na e ye jihadi kɛ n'i farikolo ye ayiwa o tuma na jogo si o si wajahadu bi amwalihim u ye jihadi kɛ n'u ka nafolo ye a n'u yɛrɛkun ye u yɛrɛkun ye o tuma na u yɛrɛkun bamuru tali b'o la kafiriw kɛlɛli la o tuma na baara kɛli ala ye b'o la kɔlɔn senni ala ye b'o la
i yɛrɛ tangani ka bɔ jɛnɛya ma ka bɔ nkalontigɛ ma ka bɔ suɲɛni ma o bɛɛ ye ka jihadi kɛ ni ni ye ka jihadi kɛ ni ni ye na fi sabilillahi ala ka diinɛ dɛmɛni kama ala ka diinɛ dɛmɛni kama an b'o kɛnɛ de kan kan el jihadu fi sabil ni fandan jamana in na ansaru sɛbɛ u ye kabako kɛ dɛ karamɔgɔ ma se min na diɲɛ kɔnɔ ka kɔn an ɲɛ yan a ma kɛ an ma deli ka kɛ aw ye min kɛ k'o ɲɔgɔnna kɛra mɔgɔ fɛ an ma deli ka mɛ a setigi ye jeni a waritigi ye jɔni jɔni de ye miliyɔnɛri ye mali duguba si tɛ yen ko i bɛ don yen bi ko a ye ansaru ka yɔrɔ yira n na n'u ma si yɔrɔ d'i ma aha i bɛ to dun k'i fa ka si ni dugu jɛra i bɛ taa dɔrɔmɛ ti ɲini fɛ mali dugu bɛɛ a duguba bɛɛ a bɛɛ so b'a bɛɛ bolo so jɔlen bannen b'a bɛɛ bolo a duguba bɛɛ a y'a miiri k'olu lajɛ u ye jihadi de kɛ bi amwalihim wa anfusihim mais o kɔrɔ tɛ ko nafiki b'u la nafigiw b'u la caman mais cɛ jɔlen kelen kelen ani muso jɔlen kelen kelen mali bɛɛ kɛra ansaru ka jatigila ye n'i y'a kɛ ala ye a b'a k'i ye ka farafin jamanaw ban ka mali ban taa Côte d'Ivoire i bɛ duguba min sɔrɔ yen ko ansaru ti se ka maa jigi ye o ka dɔgɔ mais bi Kongo ansaru ka misiri jɔra yen k'a ka chaise jɔ k'a kɛ étage ye Gabon fo i ka se yen u ye misiri min jɔ ani Haidara yɛrɛ jiginyɔrɔ taa Gabon ba tigɛ i ka taa farajɛ jamanaw na bon mais munna nin bɛɛ sera ka kɛ mujahiduna minnu bɛ yen bi amwalihim wa anfusihim mais n'o kɛra min dara kira kan ala ka n'a dan kan dɔ bɛ di yɛrɛ kan koyi a dɔ bɛ di yɛrɛ kan dɛ walahi an karamɔgɔ dɔ bɛ waju la sɔrɔ n bɛ k'a lajɛ n ka sirifula la kabini n'a ye kuma daminɛ dɔrɔn ne ko n ko kuma ye baara sɔrɔ sa dɛ n ko nin sɛgɛnna a ma ɲɛ fiyewu a sera de ko jama b'a kɔ ko hali n'a ka jama ka ca ala ta ye ne ko subahana abilayi sɔrɔ ko hali n'a ka jama ka ca ala ta ye k'olu ti tulonkɛ seliko la anw ti tulonkɛ seliko la seli de fɔra ka jama ka ca jama caman ko kuma jumɛn bɛ yan i bɛ seliko kuma de la i ka seliko fɔ mais n'o ko a ka jama ka ca anw b'an da don o la hali n'a ka jama ka ca ala ta ye mais i yɛrɛ kafiriyara i kɛra i kafiriyara total mɔgɔ dɔ kama wajuli tɛ se ka kɛ ansaru an ce an ce a tɔ bɛ ko a ma daminɛ fɔlɔ dɛ an b'a la ka taa n'o siga t'a la a kɛra san walahi an bɔra fajiri fɛ de dugutila ma fajiri dani ka na Bamakɔ an taara u ka kule mois sɛbɛn san n ko kɛlɛ tɛ yen dɛ sɛbɛn aw ye denmisɛnninw ye a ti ko caman kalan n ko walahi ne ka so bi jɔ yan n bɛna dayɛlɛ a jɔra Barɔba tun b'a dayɛlɛ yɔrɔ la jɛnɛta kɛra ten a dayɛlɛ la a bɛ jɔ o cɛw de b'a kɛ ani muso cɛw
nganaw de b'a kɛ mana ala y'o de fɔ mumini tɛ dɔwɛrɛ dɛ allazina amanu billahi wa rasuli summa lam yartabu u ma siga bilen wa jaa cɛsiri baara de kɛ bi amwalihim kuma in bi yan de bi amwalihim a kana jɔ o na dɛ nafolo bɔli ma nɔgɔn dɛ la ilaha illallah nafolo bɔli ma nɔgɔn ka nafolo bɔ i t'a bila i kunna i tɛna di den ma fo k'a di ala ma a ma nɔgɔn dɛ nafolo mɛ ala b'a sara dɛ bilahi ala y'o min fɔ ka layidu ta ko a b'a sara kabako ba don n b'a mun wa ma anfaqtum min shay'in aw bilahi hakika yɛrɛ don a ye wuli bali yɛrɛ don i b'a ye cogo min na o cogo yɛrɛ don ne b'o seereya ni kuranɛ cɛ kunna sini dɔ nana $2,000,000 de di ne ma ko u ka mɔgɔw ko ten mɛ bilahi ne ye cɛnin ɲininka muso dɔ nana laban na n ko a ka 5000 d'o ma a ko wari tɔ ti 5000 bɔ sanga a ko wari tɔ ti 5000 bɔ ne ko bɔn a k'a dafa ɲini a k'a di o muso in ma a y'a dafa ɲini k'a di muso in ma bilahi aliyul azim $2,000,000 1000 dafa de ɲinina pour que k'a di dɔ ma ne wulila ko n bɛ jigin ka taa n ka so yɔrɔ min na ne ɲɛ bɛ muso dɔ ni cɛ dɔ la u bɛ don ne ye sumaya kɔ u ye foli kɛ k'olu mago tun bɛ ne na an donna muso in ko ne ma ko a denkɛ ko k'a sukora ko kana dugawu ɲini ne fɛ ko a y'olu ci ka na a ye $5,000,000 bɔ ka di ne ma ne ye $2,000,000 de di ne ye 5 sɔrɔ a tɔ bɛ n ye kɛnɛ kan k'o de ye a tɔ bɛ o t'a bɔ dɛ ala ye min fɔ a tɔ bɛ dɛ o t'a bɔ dɛ bon c'est-à-dire siga t'a la quoi mais anw m'a di ko a bɛ caya ala ye seere ye anw m'a di fiyewu k'an b'a dɔ bɛ bila a nɔ na an y'a di ala ma mais dɔ bɛ bila a nɔ na o ye ala ni yɔrɔ mais n'i y'i sigi n'i y'a di n'o fana ye o ye sugula jago ye ne ma d'a la o bɛ gagner dɛ masa nabilayi adamu nalen an fa adama n y'a fɔ ye a ka kɔrɔ sinɛni dɔw y'u labɛn k'a fɔra ko an fa adama nana dugukolo kan sinɛni ninnu k'u ka taa fo sinɛni ninnu taara an fa adama fo an fa adama ye marihaba kɛ u ye ka nisɔndiya u kɔrɔ an nana fo a diyara n ye ala k'aw sara sinɛni ninnu taara mais misiki kelen a bɛ parfum min dɔn walima wusulan misiki misiki Ghazali u b'a fɔ ka d'a kan ko misikul Ghazali Ghazaliw bo de don sinɛni bo u bɔlen an fa adama fɛ yen u ye bo kɛ ala ye barika don a la bo la mɔgɔw de bɛ yaala ka sinɛ bo tɔmɔ o de bɛ feere dɛgɛlɛnbaw la bi tellement que a kasa ka di cogo min sinɛ wɛrɛw y'a ye ninnu ko kasa ka di olu ko nin kɛra cogo di olu ko non an kɔni taara an fa adama fo mais an nana dɔrɔn an y'a sɔrɔ ala ye nin kɛ tan o yɔrɔ bɛɛ o fana y'a ka sinɛ kulu fara ɲɔgɔn kan u taara an fa adama fo dugawu kɛra u fana ye hali sini u bo ye a ma yɛlɛma u bo ye a ma yɛlɛma a kɛ tan walahi ayiwa parce que olu ma taa foli bonya kama olu taara foli nafa de kama k'u b'a tɔnɔ ɲini mana ala bɔra a la a kɛra kama ye dɔrɔn baara tiɲɛna non a ye hinɛ mɔgɔw la a ye sinji tugu a ye dɛsɛbaatɔw dɛmɛ wa siga t'a la ala b'a falen dɛ a ko minnu ye jihadi kɛ n'u ka nafolow ye wa anfusihim a n'u farikolo n y'a fɔ ye sisan baburu ta b'o la ka duloki bɔ ka misiri bɔgɔ baara kɛ misiri yɛrɛ tɛ ka
fanda dɔ dɛmɛ k'a ka so jɔ que ça soit i y'a kɛ ni nafolo de ye walima fɛn t'i bolo i taara dɛmɛ ka birikiw ta nin bɛɛ ye jihadi ye bi anfusihim fi sabilillahi k'a sɔrɔ kun foyi t'a la e bolo Ala ka diinɛ dɛmɛli k'a fɔ n bɛ fɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛli n bɛ fɛ ka hinɛ n balima na Ala kama de n bɛ fɛ ka fanda jigi tugu Ala kama de o bɛɛ ye fi sabilillahi mana ulaika humu sadiquna ni bi limaniya jɔn tiɲɛtigiw ye ninnu de don ayi n'i ye bakili ye yɔrɔ o yɔrɔ t'i ci fɛ mumini tɛ nka a kisilen don musilimu ye kisili dɔrɔn mais a fana bɛ ɲumanya kɔnɔ n'a ma don nafigiya kɔnɔ a bɛ ɲumanya kɔnɔ silamɛ bɛ yen i bɛ don alijinɛ na nafigi de tɛ don alijinɛ na mais silamɛ bɛ se ka kisi nka a ka ko ye laala ye anw kɛ silamɛ ka lahara ye laala ye dɛ anw kɛ silamɛ de ye an bɛna seli an bɛna sun ayiwa n'a fɔra ko silamɛw ka bɔ an yɛrɛ bɛ bɔ nka o bɛɛ kɔ walimuso bɛ n bolo n bɛ k'a jɛnɛya o bɛɛ kɔ ni fɛrɛla wali nafolo ma n b'a détourner o ka ko bɛ laala la dɛ o b'o la ami mana nafigi ta ye min ye ale bɛ silamɛw cɛ la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ wari yɛrɛ min bɔ mɔgɔw tɛ se k'a bɔ nka tiɲɛ na i bɛ taa sɔrɔ ko in yɛrɛ ale dalen t'a la a dalen t'a la nafigi taamasiyɛn ye o de ye wa i b'o sɔrɔ a jogo fana na komi Alakira y'a fɔ cogo min na iza hadasa wa iza ayiwa a banna mana ko nafigi taamasiyɛn ye saba de ye iza hadasa kɛzaba n'a kumana a bɛ nkalon tigɛ n'i y'a ye ko maa o maa tiɲɛna ko nkalontigɛla don yala Ala jugu don fɛngɛ a tɔgɔ ye di Egypte karamɔgɔkɛ in sufiya in ale ye waati kɛ minisiriya yɛrɛ la silamɛw Sahrawi u bɛ k'a ɲininka jogow la quoi a bɛ ka min fɔ a ko nkalontigɛ k'o de dɔgɔyara mɔgɔw bolo ko mais ko nkalontigɛ ka bon Ala bolo jɛnɛya ni suyali a ko nkalontigɛ jurumu ka bon jɛnɛya ye a ka bon suyali ko setanɛ y'a dɔgɔya mɔgɔw bolo ko mɔgɔw yɛlɛn'a sanfɛ quoi non a kumana yɛrɛ Sahrawi mais Alakira ka hadisa de u y'a ɲininka tuma min na ko tari mumini bɛ jɛnɛya kɛ a ko a bɛ se ka kɛ mumini bɛ jɛnɛya kɛ i b'a kɛ tuma min na de i bɛ bɔ muminiya la a kɛ kuma kɔni o b'a sɔrɔ i bɔra muminiya la hina yazni wa huwa mu'min mɔgɔ si tɛ jɛnɛya kɛ k'i to muminiya kɔnɔ Ala b'i bɔ o kɔnɔ pewu k'a dulɔki sama ka bɔ i kan mais a bɛ se ka kɛ ni tilala i bɛ nimisa a ko yala muminu bɛ sonyɛni kɛ kira ko sallallahu a bɛ se ka kɛ setanɛ bɛ se ka se mumini na a bɛ sonyɛni kɛ mais a tɛ kɛ sonyɛnikɛla kɔnɔ o ko mumini bɛ nkalon tigɛ kira ko la hasha wa kalla a ko mumini tɛ nkalon tigɛ abada nkalontigɛla ye jahanɛmɛ wulu de ye hali n'a ka alimami bilahi aliyul azim i b'an ka karamɔgɔ yɛrɛ kumakan mɛn u b'u tugu ka nkalonba yɛrɛ tigɛ nin ye kabako ye koyi ka nkalon yɛrɛ tigɛ minibariw sanfɛ ka nkalon tigɛ wajulu kɛ mikoro b'i bolo nkalonfinw i yɛrɛ b'a dɔn kafiriw de don nafigi ka fisa kafiri ye nafigiw don kafiri ka fisa nafigi kafiri fin o ka fisa nafigi ye i k'a fɔ ne t'i don misiri kɔnɔ hali n tɛ fɛ ka misiri jɔlen ye o ka fisa min b'a kɔnɔ a bɛ nkalon tigɛ ko an kana nin de fɔ ko an ka fɔ an ka seli dɔrɔn dɔ kɛra seli la o an b'a fɔ ka seli dabila an b'a fɔ mɔgɔw kana seli an ko seli ye nkalon de ye misiri bɛnn'i kan i kafirilama bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ an ye nin de fɔ Ala de ye nin fɔ wa Alakira ye nin sallallahu alaihi wa sallam dɔ tɛ se ka gosi jogo la seli dɔ ma kɛ dɔ kɛra dɛ wala seli n'i y'a kɛ
ko a bɛ jogo ɲɛ selitigi de ko ten i karamɔgɔ ne mago t'i karamɔgɔ ka kuma na yan dɛ ala ko ni selila i jogo bi ni seli kun ye jogo ye o kumana an kan k'an janto seli ni jogo la nka seli de bɛ di mɔgɔw ma jogo ko kuma t'a la an galanen don n'aw ni sɔrifu balaga wali kan t'a wa fara jɛnɛya dabila n'aw ko b'o la fara walimuso la irabu jumɛn b'o la bere k'i kun ci kɔ c'est-à-dire u tɔrɔ setanɛ ser'u la quoi setanɛ ser'u la nka ko anw bɛ arabukan mɛn arabu de ka kan don arabu ka kan ye mun ye ko kuranɛ arabukan i filila kosɛbɛ wa yassarnahu lizikri fahal min muddakir wa laqad yassarnahu ayiwa n'a kɛra arabukan ye anw sen na yala arabukan tɛ dɛ bamanankan don fara walimuso la o tɛ arabukan ye dɛ a ye sinji tugu o ye arabukan ye a ye kɛ ala fɛ arabukan ye nin ye jahanɛmɛ ni alijinɛ bɛ yen o ye arabukan ye mɔgɔ danganenw de don kuma dabila ko f'i ka taa arabukan kalan makan la ilaha illallah wartabtu wa gharra wallahi ata mana fo ta tiɲɛna arabukan tɛ dɛ i ka kan yɛrɛ de don i ka kan don surakaw ka kan nana sɔrɔ jogow ka ɲi yan kuranɛ nana sɔrɔ bamanan sɛbɛ-sɛbɛw bɛ u ti jɛnɛya kɛ fiyewu kuranɛ nana sɔrɔ fasu ni bulonda bɛ yen mɛ bamanan sɛbɛ-sɛbɛ bɛ u ti fato to dun mɛ alakira yɛrɛ nana sɔrɔ ɲumanya bɛ magan o kumana fɛn ɲuman minnu bɛ yen a y'olu to a cogo la minnu man ɲi de a ye yɛlɛmɛ don la mɛ ni danga ye sɔrɔ ko f'i ka taa arabukan de kalan mɛ olu minnu b'o fɔ u tɛ se ka arabukan yɛrɛ fɔ ka tɛmɛ an ka fɔ ye a y'u wele ka na u tɛ se a y'u wele ka na manamanakan de don n'o tɛ u tɛ se ka arabukan fɔ ka tɛmɛ an kan dɛ surakakan tɛ u ka na u tɛ se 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 i ye sɛ kantigɛ k'a di muso ma ko sɛ tobi k'o kɛ naji kɛ tilela fana ye e muso ye kini duman dilan ka sɛ k'a na ye mɛ i denmuso ni taalen faransi ka na i ba ye sɛ kɛ na ye an m'a dun k'a fa o ko mama i b'a woro tigɛ ta ne i b'a sɔgɔ ka perisili don a kɔnɔ o kumana i bɛ sɔrɔ ka a da dɔɔnin a ji ka ja wayi mais y a pas de problème denmuso baara ɲɛna mais sɛ in de t'i dun wa a banna ni manamanakan dɔrɔn de don ni dɔrɔn de b'o kɛ o yɛlɛ ko da don fara walimuso la ni ko n'i b'a fɔ i b'a fɔ walimuso la fara walimuso la fara ani fara walimuso la yɛlɛ ko de don k'u kalannen don arabukan na Abu Lahabi bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ Tabatiya da bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ yan o kun tɛ arabukan fɔ dɛ o kun ye arabu yɛrɛ de e taara ka na ko mɔgɔw t'i lafiya fara walimuso la an t'o kala jeni fɛ i karamɔgɔ y'a janto o la n'o tɛ ɲantɔrɔw y'a kun ci yanni e kun ka taa o wala i kun tɛna sɔrɔ yan kumana o dɔnna yan'aw ka na an ce mɛ kalan bɛɛ nafa b'a la non an ti kalan sabote nafa bi kalan bɛɛ la nafa bi kalan bɛɛ la mɛ kalan min nafa ka bon kosɛbɛ min ye mɔgɔw nafa min ye mɔgɔw nafa o de nafa ka bon tari ma faamu de mana ni min ye mɔgɔw nafa a bɛ fɔ o de ma ko kalan ye nin mɛ n taara wali k'a kalan ka wali n'aw ni sɔrifu kalan mɛ i yɛrɛ ta i ye mun k'o la
aka nga jando fana na de bamananga sorfu na ndawu yana ka fo ay suraka ta do aka nga yere ta do mete suraka ta kan ko ko ala ma fo ifo anya ya jogonye qur'ane mu mebe aya tle ay sira ala ni fo ita ko no ble fo ite abana ay sira ala ni aya jogonye qur'ane bi bende ma atobe baroni kisawe ni ko ani sharia tigewu chen tlaw o na nyu kale me olu mo bi ni ngolo nyeru fo mo be tse ko don ni mo be ka sella ikra islamé ita kara mo do la bi seli nyefu o ta kala naula ta kala sorfula ba kala seli to wala ala ka fo fa shi bezo na nawni sorfula me nawni sorfu kai ni ya do doni kwado ye fe manke ebe mo kala abu nafa nga islamé ya sir len do la koy ay fara wal musula koni dole tan go ya ko na ko to la sorfu ko to la ni mo fa mo bere bi la na Muhammadu afo atuallimuna Allah o kumana musa de kuna ore mumini cɛw de ye ninnu ye wa mumini banna a ye mumini banna dɛ i ka nafolo k'a bɔ n'a bɔ kuma sera i farikolo k'a di ni ala ka baara sera a banna ka sira ala ɲɛ ka tugu ala kira muminiya wɛrɛ tɛ yen ala de k'olu ma ulaika humu sadiquna ko wa n'i bɛ mumini cɛw ɲini mumini cɛntigi ye ninnu de ye na Muhammadu a fɔ aw bɛna ala lakalan wa n'aw ka diinɛ ye wa k'a sɔrɔ ala yɛrɛ ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn fɛn min bɛ kabakolo la ani min bɛ dugumakolo la i k'a dɔn ala fɛn o fɛn ni alimun ala b'a bɛɛ dɔn a ko aw bɛ ala kalan a ka diinɛ na wa k'a fɔ ala kira ye anw de kɛra silamɛw ye anw de tugura i kɔ anw ka tɔɔrɔ ma s'i ma aw bɛ ala kalan a ka diinɛ na an tɛmɛna limaniya kan sisan muminu na hakika kan sisan o muminu ninnu n'i ye Ahmadu bin Hanbali ka kitabu dɔ bɛ yen n'i y'o kɔnɔna lajɛ musnad imam ahmad Ahmadu bin Hanbali nana ye riwaya jan dɔ la a ko ala kira ye limaniya tila 3 de ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko muminiya tiɲɛ muminiya ye 3 ye a ko a fɔlɔ الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله كما يفعل ko o muminiya kelen ye o ala kira kutu o ye kelen ye ko mɛ muminiya filanan bɛ ni fɛn o fɛn tiɲɛna muminiya bɛ ci a filanan ko di wallazina ya'manuna an-nasu ala amwalihim wa anfusihim ani mɔgɔ minnu mɔgɔw b'u ka danaya da u kan u musow la ani u ka nafolo walima a fɔcogo wɛrɛ la wallazina ya'manuhu nasu mɔgɔw b'u ka danaya ta ka da mɔgɔ minnu kan ala amwalihim ko karisa ti ne ka nafolo dun wa anfusihim wa karisa ti ne janfa farikolo la farikolo la kɔrɔ ye de muso n bɛ taa ka muso to nin bolo yan a ti s'a ma n kɔfɛ yan wa a ti na nafolo ci mɔgɔw dara mɔgɔ min na u ka nafolo kan an'u yɛrɛ mana u ka nafolo kan ka i ka nafolo d'a ma a bɛ baara kɛ n'a ye o b'a la u ka nafolo kan k'i ka nafolo kalifa ma o b'a la u ka nafolo kan e yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn mɔgɔw dara mɔgɔ min na k'a t'i ka nafolo dun o dama tɛ dɛ ko wa anfusihim wa a ti foyi kɛ n yɛrɛ la a tɛna n fa a tɛna n janfa nin tɛna den ka don ne kan ka ne kunci wa anfusihim wa hali ne taara ka muso to nin bolo a ti s'a ma a tɛna n janfa muso la o ye mumini filanan ye jɛkulu o jɛkulu o tɛ maa o maa kan o tɛ mumini a ko a sabanan summa allazi iza ashrafa ala tam'in tarakahu lillahi azza wa jalla
ani mɔgɔ min silamɛ min i ye nata sɔrɔ i ye walimuso dɔ sɔrɔ a bɛɛ nana ko an ka jɛnɛya kɛ mais a kɛ i surunyalen ko i b'a kɛ o tuma na taara ka huli la i ko ne ye nin muso in to ala ye n'o tɛ a sɔnna kɔni an bɛɛ nana sago nka ala kama ne ye nin muso in to walima yɛrɛ kuma in n bɛ segin fɛn kan summa lezi iza ashrafa ala tamu'in tarakahu lillahi azza wa jalla iza ashrafa ala tamu'in a kɛlen ka natala fɛn sɔrɔ a nana bɔ dɔ ka nafolo binnen kan walima dɔ y'a wele cɛ an k'an kun sigi an ka patron i m'a ye a ye miliyɔn 100 tɛmɛna ye a ma bɔ a kalama an k'o papiye signé an k'o tila ni ɲɔgɔn ashrafa ala tamu'in kuma na silamɛ kɛlen ka natala fɛn dɔ sɔrɔ foyi t'i n'a cɛ a kɛra walimuso ye a kɛra walinafolo ye a kɛra fɛn o fɛn min b'i arranger o kuma na tarakahu lillahi kuma ninnu ti ɲɔgɔn jɛ o tarakahu lillahi a y'a fara ko azza wa jalla musnad imam ahmad ahmad bin hanbal ka musnadu ni hadisa ye ba bon o kuma na kira ye mumini tila ni saba ye comme ne hakili la a y'a faamu kosɛbɛ na o kuma na sisan a ko cogo di atu'allimuna allaha bidinikum o kuma na aw bɛ ala kalan a ka diinɛ na wa ne min tɛ ye n ka diinɛ ne y'a di aw ma aw bɛna ne yɛrɛ ala kalan n ka diinɛ na a tɛ se k'a sɔrɔ ala min don fɛn o fɛn bɛ ka mɛlɛkɛw ni fɛn wɛrɛw la ala b'a bɛɛ kalama wa ma fil ard ani fɛn o fɛn bɛ dugumakolo sanfɛ adamadenw ni falenfɛnw na ɲɔ falentaw ni bin falentaw ani fɛn ɲɛnamani minnu n'an ɲɛ b'u bolibolitɔ la aw t'o filɛ fɛn ɲɛnamani dɔ filɛ ala b'a bɛɛ kalama ala y'a bɛɛ dilan k'a bila ye de a b'a bɛɛ kalama fana wallahu bi kulli shay'in alimun wa ko fitinini o fitinini ko belebeleba o belebeleba alimun ala b'a kalama dɛ yamannuna ko u b'u waso alayka yamunnuna u b'u yɛrɛ waso alayka Muhamadu kan ana aslamu k'olu donna diinɛ na k'u min kɛlɛ Muhamadu a f'u ye la tamunnu alayya islamakum a kana waso ne na ko a kɛra silamɛ dɔn a kana waso ne na balillahu ala tigi yamunnu ala de bi waso alaykum aw silamɛ ninnu kan ana hadakum ko a ye aw kana ka bɔ dulɔso kɔnɔ lil imani kana limaniya kɛnɛ jɛ kan in kuntum n'aw kɛra sadiqina k'a ka limaniya ye tiɲɛ ye inna allaha i k'a dɔn ala ya'lamu ghaiba samawati fɛn o fɛn bɛ kabakolo la n'a dogolen bɛ ala b'a kalama wal ardi ani dugumakolo fɛn dogolenw wallahu i k'a dɔn ala basirun ala ye yeli masa ye bima ni fɛn ye ta'maluna aw ya'maluna a ka ko min kɛ bi ta ye waliya ye yamununa alayka an aslamu yamununa alayka silamɛ dɔw bɛ yen olu b'a fɔ k'u b'u waso e kan ko parce que k'olu kɛra silamɛ anw kɛ o t'an ka jɛkulu yɛrɛ la anw kɛra amisaru anw de ye nin kɛ anw de ye nin kɛ ya Allah foyi ma kɛ e de y'a bɛɛ kɛ n ce ale de y'a bɛɛ kɛ a ye foyi ma k'a ye o ale de y'a bɛɛ kɛ o tuma na sa ala ko kul la tamannu alayya ala ko a kana waso ne kan n'a ka silamɛya ye dɛ n'a ka silamɛya ye k'a waso ne kan la bali Allahu yamunnu ala de ko ale ala y'a kana ka bɔ dulɔso ni jɛnɛya kɛyɔrɔ la lili imani kana kanda limaniya kana in kuntum sadiqina n'a ka tubi yɛrɛ ye tiɲɛ n'a ka tubi yɛrɛ ye tiɲɛ ne de kan ka waso ala ko ten
ko ne ala de ka nga waso auka aw ma nga waso ne ka kira kan an donna mu mi bolo an de donna ki deme an de babuta la aka na waso kira kan aw kafir lama lomina woli sona ala de ya bola mana safa anasaba yara ya kana alama ka kira se kwala ti ba fo ne de ya kwala ala ko kira ma e ka di kala to de ma ne de yu kwala o mana kira de la ra ko do ni be ko fe kira da de kira ma da de apmana kira apmana ako inna allaha udwa inna allaha ya'lamu ghaiba as-samawati bi ka do gundo bi ka ba kolo kono ala ba be kalama wal ardi an kuma kolo wallah we ka do ala fana basirun bima ta'malun abga ka fe mi ke ala ba kalama ku basirun bima ta'malun abi fon se ke ala ba kalama yamununa alayka ube waso eka an aslamu ko lu kala islame kira yɛrɛ kurutira don dɔ la kira y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ jɛrɛlen k'ala alayhi salatu wasalam lil ansar yawma hunayn kira y'i kanto ansaru ma olu de ka waso kun ka ca a y'i kanto ma hunayn do ya ma'ashara al ansar a ko ya aw ansaru jama alam ajidukum dalan fahadakumullahu bi riwaya warala alam ajidukum dalalan fahadakumullahu bi ko bayin nga ne ma tunu ne soro afile me ala ya ukandani ne ama fo ne ya ukandare ko ala ya ukandani ne wa kuntum mutafarriqina fajama'akumullahu bi aw fa'alafakumullahu bi ne a fara-faralen sɔrɔ fa tɛ den fɛ den tɛ fa fɛ a ka siya bɛɛ bɔrɔtɔlen don mɛ ala y'a fara ɲɔgɔn kan bi a ye ɲɔgɔn kan bi ne kama ayi ala y'a kɛ ka ɲɔgɔn kan bi ne kama wala ni ne ye a m'a fɔ ale y'u kɛ ka ɲɔgɔn kan bi ko ala y'a kɛ ka ɲɔgɔn kan ni ne ye ayiwa wa alatan fa aghnakumullahu bi ne y'a tɛgɛ jɛ sɔrɔ hali dɔw ka surafana ti sɔrɔ mɛ a ye ne dɛmɛ ka jihadiw kɛ kɛlɛ ganimɛw a bɛ so kuraw kɔnɔ bi ɲɔgɔnmɛbaw b'a bolo bi ne y'a tɛgɛ jɛ sɔrɔ a fɔ a ma hɛrɛ sɔrɔ ala fɛ ni ne ye فكلما قال كلمة قالوا الله ورسوله أمنوا kira mana fɔ maa sɔrɔ ta a ma kɛ tan wa o b'a fɔ Allahu wa rasuluhu amanu ala n'a ka kira de ye fɔnisere yɛrɛ n'a sɔrɔla anw ye jifilenya kelen d'i ma an ye 100 min tɔgɔ la n'a sɔrɔla anw ye nɔnɔ bulen kelen d'i ma an ye nɔnɔ bariko min tɔgɔ la nɔnɔ bulen fulaw b'o dɔn fulaw bɛ bulonni dɔn bulonni kɔni t'a fɛ Bamakɔ yan bilen bulonni b'anw fɛ burusi kɔnɔ fɛnni dɔ don kanjani dɔ ta nɔnɔ de bɛ k'o ko bulen filen tɛ dɛ bulen bulonni bulen kanja n'a ma nin dɔw foto ta ka bila sɔɔni nin bɛɛ bɛ tunu bulonni kan ka foto ta nin bɛɛ bɛna tunu o de nɔnɔkɛla de tun y'o ye fɔlɔ nɔnɔ bɛ k'o de kɔnɔ nɔnɔ tun tɛ kɛ filen kɔnɔ bulen de bɛ taa n'a ye k'a kɛ filen kɔnɔ so mɛ nɔnɔ bisiyɔrɔ la bulonni de bɛ yen o tuma na u b'a fɔ ko Allahu wa rasuluhu amanu ko ala n'a ka kira de ye fɔnisere o de ka fɔnisereya ka bon nin bɛ Bukhari kɔnɔ kira de kan ka waso mana n'anw kan ka waso ko an y'i dɛmɛ e de kan ka waso y'an bɔ fili la so ye Bukhari nana n'a ye a ka hadisa nimero 4330 a faamuna o kumana ko nin bɔra bɛɛ bɛ ka fɔ a fɔra Banu Asadu de ma ni aya in sababu nuzul ko Bani Asadu de ma ala kira kɛlɛ ban o
olu ma sɔn k'a kɛlɛ olu ka kɛbɔlatigi kun ka kɛ Ginda wulila min kɛ o k'a ka kabila mɔgɔw ma ko cɛ cɛ ka fɛn dɔ fɔ a ye a ye taa cɛ ka ko lajɛ an ka don a ka diinɛ in na n'a sɔrɔla kira don o bɛ ka hɛrɛ min fɔ an tɛna sɔrɔ ni kira yɛrɛ tɛ an tɛna kisi u ka bamuru tɔɔrɔ ma o tuma na an kan'u kɛlɛ olu kɔni donna silamɛya la tan o tuma na mɛ mɔgɔw sɔrɔlu la sa dasagonaw sɔrɔlu la tuma na kuma bɛɛ u bɛ kira kunna da anw donna anw m'i kɛlɛ mɛ anw y'i dɛmɛ ka juguw kɛlɛ an y'a don tan an y'a bɔ tan a ma ɲɛ kira yɛrɛ ye madinɛka bɛɛ wele ne y'a sɔrɔ tan ne y'a kɛ tan safurula ne y'aw sɔrɔ tan ala y'a kɛ tan ne kama ala y'a kɛ tan ne kama ala k'an dɛmɛ na a bɛ jɔ yɔrɔ